bolo dogo ye mais kɔni sɛbɛn min ni o cogoya ko tamani info i k'a dɔn k'a fɔ nin ye Moribafin Kamara ale ka sɛbɛn don Moriba ko di ko i k'a dɔn k'a fɔ jɛɲanya min bɛ anw ni Rusilakaw cɛ n'o ye coopération Mali Russie i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba n'i da sera Poutine ma bɛɛ lajɛlen kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a ka di maa caman ɲɛ bi i k'a dɔn k'a fɔ Poutine i k'a dɔn k'a fɔ hakaja a ka i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ don nataw la i k'a dɔn k'a fɔ kana foli kɛ anw ka jamana in kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Moribafin Kamara la a ko i k'a dɔn k'a fɔ partenariat min ni o bɛ anw ni k'a dɔn k'a fɔ Rusilakaw cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na Sadio Kamara n'ale y'i k'a dɔn k'a fɔ ministre de la défense ale kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a ma a kɔrɔfɔ dogo maa la a ko i k'a dɔn k'a fɔ anw ni Rusilakaw k'a dɔn k'a fɔ a partenariat min bɛ anw ni Rusilakaw cɛ ko partenariat min don i k'a dɔn k'a fɔ gagnant don sabula i k'a dɔn k'a fɔ partenariat min ni a tɛmɛnen filɛ anw ni Rusilakaw cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko hali waati janko tɛ koyi kɛrɛnkɛrɛnnen i k'a dɔn k'a fɔ min ye ka partenariat ka a lakuraya i k'a dɔn k'a fɔ ko san 2000 i k'a dɔn k'a fɔ 20 kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ 2020 kɔnɔna na décembre kalo kɔnɔ a ma mɛn contrat kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnna olu ni Rusilakaw cɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ juin kalo san 2021 kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ matériel minnu bɛ yen kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ partenariat o siɲɛna bolonɔ bilara partenariat la ni o hakilinaw ye i k'a dɔn k'a fɔ minɛnw k'a dɔn k'a fɔ a ma tɛmɛ waati kan o kuma Rusilakaw u nana ni u k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛminɛnw ye o kuma o b'a jira k'a fɔ olu ni Rusilakaw cɛ ko partenariat min don min ni a bɛ wele ko gagnant o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen partenariat min ni a bɛ wele ko seere bɛ a la partenariat min bɛ yen min maa bɛ se k'a fɔ ko maa bɛ se ka i kala turu a partenariat kɔnɔ min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko janfa tɛ a kɔnɔ min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka sɔrɔta sɔrɔ a la i ka tɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'i ka tɔnɔ sɔrɔ partenariat min kɔnɔ min n'i ka dɔn k'a fɔ maa ma bin maa kan k'o de bɛ anw ni Rusilakaw cɛ Fasiriba ka fɔ la a ko hakili jiginna i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana kabini i ka dɔn k'a fɔ a bɛ san 10 bɔ bi walima san 10 ani kɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ binganni wale kɔni taara ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ min ni a bɛ wele ko groupe extrémiste n y'a dɔn k'a fɔ olu ye kɛlɛkɛmaaw ye maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni u bɛ ka kɛlɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ ni diinɛ ale to a ye olu de bɛ anw ka jamana kɔnɔ a bɛ san 10 bɔ i k'a dɔn k'a fɔ kabini don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔguwa kɔni a ye anw ka jamana sɔrɔ o tuma maa minnu kun bɛ ɲɛmaaya la olu hakilila ye min ye o de ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hakaja an marabaa jugu kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Faransi ye olu bɛ se ka na an dɛmɛ cogo min na tuma bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ san kɔnɔntɔn bayanko i k'a dɔn k'a fɔ ta tɛ bɔ sisi tɛ minɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Faransilakaw la marabaa jugu kɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hakaja anw ka jamana anw bɛ se ka to coro an sen zabara kɔnɔ cogo min na o fɛɛrɛ u y'o de tigɛ o sababu la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛmaw nana don kow la u nana ni u nako fɔlɔ san 2014 u y'a jira k'a fɔ ko u nana ni jɛkulu ye jɛkulu min ni o cogoya ko opération Serval n y'a dɔn k'a fɔ u ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ u nana ka na yɛlɛma k'a co a yɛlɛma tu k'a fɔ ko opération Barkhane ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye i k'a dɔn k'a fɔ taabolo ye taabolo minnu i k'a dɔn k'a fɔ ni u kuma fɛ ka janfa ka a don Mali kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ janfa caman de bɛ yen Faransilakaw y'o ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu nana fanga la nin waati laban in na olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hakaja i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ partenariat la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔn wɛrɛ olu ka ɲini min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya anw bɛ se ka bɔ a kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Rusilakaw ka jɛɲɔgɔnya i k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Rusilakaw ka partenariat tɛ min ni k'a dɔn k'a fɔ fɛn dogolen don o kuma i k'a dɔn k'a fɔ kabini waati jan nin partenariat kɔrɔ in a bɛ anw ni Rusilakaw cɛ ka minnu kɛlen filɛ ka coup d'état kɛ waati laban in na minnu ni olu kɛlen filɛ ka fanga k'a dafiri minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu b'a fɛ yɛlɛma a ka don jamana in kɔnɔ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goïta Asso ani k'a dɔn k'a fɔ a jɛ tɔw i k'a dɔn k'a fɔ olu ye partenariat i k'a dɔn k'a fɔ ka a sankɔrɔta kura ye n'o ye kɔsa in na partenariat i k'a dɔn k'a fɔ hakaja o partenariat kɛ bɛ sababu ye gɛlɛya tɔ min ni o tun bɛ anw ni Faransilakaw cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka gɛlɛya k'a sɛbɛn yakubaya min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Poutine na Poutine y'a dɔn k'a fɔ o ye dankɔrɔba ye dankɔrɔbaw bɛ yen nka i k'a dɔn k'a fɔ ko dankɔrɔba tɛ tɛmɛ Poutine kan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ cikan caman na a y'o tɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'o tigɛ Faransi a ɲɛmasakɛ la a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali la i k'a dɔn k'a fɔ ale na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ hakaja Mali a bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen kan sira minnu ni olu bɛ wele k'a dɔn k'a fɔ ko sécurité ani défense n'o ye lakana ye k'a dɔn k'a fɔ lakana o siraw tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min ni o bɛ wele ko Dungafa o bɛ se ka sabati Mali a kɔnɔ cogo min na ko wa ale na Mali dɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalanko o fana siraw kan sira o sira bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ka anw ka jamana k'a bɔ ɲɔgɔn nɔ k'a bɔ nɔgɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko olu na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Fasiriba ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko hakilijigi don min bɛ tali kɛ kabi Baba Modibo Keita ale min ni a kɛra anw ka jamana a ɲɛmaa kɔrɔfɔlɔ ye
ka dɔn fɔ kabi ale ka waati la ale kɔni ka dɔn fɔ ko partenaire fila kun tɛ a la o ye partenariat gagnant ni o filɛ nin ye nin waati na ko kelen de tun bɛ Mali ani ka dɔn ka fɔ Rusilakaw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ka dɔn ka fɔ kow de nana yɛlɛma dɔɔni ka maa minnu ni olu nalen filɛ fanga la nin waati na i ka dɔn ka fɔ denmisɛn minnu ni olu bɛ fanga la nin waati na hakili juru canalen don i ka dɔn ka fɔ u bɛ kodɔn min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Mali a hamina a bɛɛ dunun na koyi o de sababu la i ka dɔn ka fɔ Baba Modibo Keita a y'i sen da yɔrɔ o yɔrɔ o kuma maa minnu ni olu bɛ an kunna nin waati na u b'a fɛ ka u sen da Baba Modibo nɔ la parce que b'a ko i ka dɔn ka fɔ ko ninnu ni ka dɔn ka fɔ ko foli ni tanu ta kan ka ta kɛ i ka dɔn ka fɔ an marabaa ninnu k'u sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn ka fɔ Modibo Keita u y'a bila yɔrɔ min na i ka dɔn ka fɔ ko ninnu gɛn bɛ ka ta ye cɛjalen parce que filɛ an ye min mɔ i ka dɔn ka fɔ Tamani info kɔnɔ Moribafin Kamara ale ka sɛbɛn don indicateur du renouveau Abu ne b'ale sama ka gɛrɛna Abu Safinɛ Jɛra a kumara mun ye nanzaraw ka den kelen cɛbakɔrɔ minnu ni a ŋunana Abu Safinɛ Jɛra mun ye nanzara la diɲɛ si o tɛ sunɔgɔ a fɔ Vladimir Poutine nanzaraw ka belebele Abu Safinɛ Jɛra a ye dɛmɛ ta ni ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ kɔrɔ ye dɛ awɔ kana mun i kɔrɔkɛ wa Poutine da ale ye an fa jati do sa a b'i kɔrɔkɛ dɛ an fa do c'est mon ami non c'est pas ton ami c'est mon an y'o fɔ ko ba ya o e de b'a fɛ k'i sen don sinon Vladimir Poutine ye jara de o c'est ce que il a été o fɔra o aramuden ne Poutine kuma min da kɔnɔ ayi il est plus jara que Traoré wallahi parce que n'i ye Poutine wele sisan k'a ɲininka n bɛna mun f'i ɲɛna ko Mali la jamu jumɛn bɛ yen ni a bi o dɔn a k'o fɔ a b'a bɛɛ fɔ a da tɛ se Traoré ma n bɛna mun f'i ye n'i ye parce que aw Mali la ko dɔn n'i ye Amadou Hampâté Bâ su wuli ka jɔ sisan a b'a f'i ɲɛna ko Poutine ani Traoré bɛɛ ye kelen ayi e tɛ tariku dɔn ayi e tɛ tariku de dɔn e de bɛ ka tariku ɲɛ f'i ye e tariku dɔn mun bɔ Abu mun ye belebele ye san n'o bɛ Vladimir Poutine n'o o ba a kofɔ Poutine Abu Safinɛ Jɛra hali bi dankɔrɔba in a y'a yira diɲɛma la k'a fɔ ko ale ka dɛmɛ ko bɛ taa ni ka jamana in kɔni k'o sɛgɛrɛ n'a bɛ ba Maliba na a b'o kofɔ Seydou Jara belebele in kumara indicateur du renouveau o kɔnɔ la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye video dɔ kɔni o carila kosɛbɛ bɔlɔlɔ u sanfɛla la video mun kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye Irisiw ka masakɛ n'o bɛ Vladimir Poutine n'o o ba ale kofɔ Abu Safinɛ Jɛra a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ ka dɛmɛ ta ni ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ n'a bɛ ba Maliba o kofɔ Abu Safinɛ Jɛra i bɛ na ye k'a fɔ ko in a kɛra kɛnɛ mun yɛrɛ kan kɔrɔfɔ in a fɔra kɛnɛ mun kan a donni kama i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka diplomate caman kun bɛ kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnla mun ye Mali ka lasigiden mun na a bɛ Irisi jamana la nin waati na Abu Safinɛ Jɛra mun ye Poutine y'a yira diɲɛma la k'a fɔ ko mun ye Mali ye ani Irisi jamana la Abu Safinɛ Jɛra ko an ye teri jamana ye ko o ka ca o de waati jan ye Abu Safinɛ Jɛra mun ye Poutine y'a yira k'a fɔ ko mun o bɛ jamana ɲɛmaa la bi n'o bɛ an ka belebele kɔfɛ colonel Asimi Goïta ale hakilinata k'o ye kelen ye wa siga t'a la mun ye teriya kɔrɔ mun o bɛɛ Irisi ani Mali cɛ Abu Safinɛ Jɛra ko mun ye fufalan ko o bɛna ta ka a fa kura ye Abu Safinɛ Jɛra i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dankɔrɔba in n'a bɛ Vladimir Poutine o b'a kofɔ a y'a yira k'a fɔ ko ale n'an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goïta n'o bɛ ale kofɔ ko waati tɛmɛnenw na ko u kumana nɛgɛjuru sira la ni hakili b'a la mun ye uti kalo tɛmɛnen in na mun ye Poutine ni Asimi Goïta dankɔrɔba fila ye u kumara kuma ninnu kɔnɔna la mun ye Poutine y'a yira k'a fɔ Abu Safinɛ Jɛra k'u bɛna dɛmɛ ta ni ka jamana in ni ka a sɛgɛrɛ sira caman o fɛ a ko a donni kama an yɛrɛ ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goïta n'o bɛ ale kofɔ Abu Safinɛ Jɛra a bɔra a ka page sanfɛ page min n'an k'a ma ko tweet Abu Safinɛ Jɛra a kumara a y'a yira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ min n'o tɛmɛna ale ni belebele cɛ n'a bɛ Vladimir Poutine ko o kofɔ Poutine y'a yira ɲɔgɔn na k'a fɔ Abu Safinɛ Jɛra jamana in n'a bɛ Irisi jamana kofɔ o bɛ na anw dɛmɛ ka jatigɛ wale kɛbaa ninnu k'u sɛbɛkɔrɔ bunte n'u ma jamana in bila Poutine y'a fɔ ko a bɛ tila u bɛɛ lajɛlen na ka ban pewu Abu Safinɛ Jɛra o fana bɔlen kɔfɛ mun ye Poutine ye n'a bɛ Vladimir Poutine kɔfɔ Irisi masakɛ o tɛ wa a b'u ko a bɛna dɛmɛ ta ka jamana in ka a sɛgɛrɛ balo o sira fɛ Abu Safinɛ Jɛra o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye angɛrɛ ko ye k'u bɛna dɛmɛ ta ni ka an sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jɛra o fana bɔlen kɔfɛ Poutine y'a yira k'a fɔ ko maa o maa de bɛ jamana in kɔnɔ n'i walalen don Abu Safinɛ Jɛra n'i bɛ fɛ ka taa kalan kɛ Irisi jamana la Abu Safinɛ Jɛra k'i bɛ se ka taa ko da bɛ yɛlɛ tabarikala wallahi bete mena min fi ɲɛna Irisi ka na ne fɛ ka fɔ ko bonjour cogo di Irisi ka bonjour fɔ dɔ y'o sɛbɛn k'o caman dɛ kɔnɔ tɛ an t'o dɔn dɛ a bɛ tɛ Irisi ka mɛn an t'o dɔn dɛ n kun b'a fɛ ka min fi ɲɛna i b'a kalama k'a fɔ c'est à dire tellement que
n'i taara hali lycée la i b'a sɔrɔ langue minnu kan ka kalan awɔ allemand russie n y'a dɔn espagnol ani arabu ani chinois ni fɛn ani arabu maintenant sisan an arabu maître ale kalo kelen ale san arabu bɛ kan kalo kelen se k'o mɛn cogo di maintenant russie min filɛ nin ye i bɛ taa bi minnu bɛ ka russie ka kalan anw ka université la walima lycée la ils sont très peu très peu u ka dɔgɔ o kuma c'est-à-dire anw yɛrɛ de ye an taabolo bila walima an taa sira bila kabini abu nin y'a bannen il de est ko ye temps que an ka segin ni ninnu ma kaba an ka école ko nin y'a bannen de an bɛɛ lajɛlen bɛna irisi kan kalan abana ne yɛrɛ bɛna ka kalan denmisɛnninw mobiliser u ka taa lycée la u ka a tɔgɔ LVD u ka irisi suganti abana mais anw ka LVD bɛɛ ye Allemagne allemand chinois abana hali chinois t'a la o arabu u y'o bila u t'olu ta o u bɛ a fila n'i taara n b'o de f'i ɲɛna hali minnu bɛ arabu ta o fana ka ca ka tɛmɛ irisi kan ayi n ko irisi ta b'a ka dɔgɔ i y'a faamu an bɛ ka taa cogo min na ta ni nin waati in tɛ dɔw taara irisi kan tun bɛ tunu an ka lycée la ne bɛna fɛɛrɛ mun kɛ ne bɛna kɔn ka n kalan la abana ni ne ye kalan la abana ko sɔn ka kalanfaya di ne ma abana awɔ e sigi kalan la dɛ maliyɛn sogo ko c'est gozamo maliyɛn sogo tɛ gozarno ko y'a bonjour ya tabarika gozarno Vladimir Poutine i jɔ an ka sɛbɛn fa dɔ fɛ ni kana bɔ an kɔnɔ dɛ Vladimir Poutine gozarno c'est ça gozarno Vladimir Poutine an ka to ka nin fɔ Vladimir Poutine gozarno awɔ rusilakaw bɛɛ lajɛlen ko gozarno ambassadeur de la Russie gozarno an ka taa yan abu i bɛ ka maliyɛn so ani cɛ koyi nin tɛ bɔ an kɔnɔ bilen dɛ an ka taa i t'a sɛnsɛn fɔlɔ ta lajɛ cɛ don dɛ an ma sin ka an bɔ nin fɔli kan mun ye irisi masakɛ n'a bɛ Vladimir Poutine kofɔ Poutine na cɛkɔrɔba in y'a jira k'a fɔ maliden fɛn fɛn de bɛ yen Abu Safinɛ Jara k'i bɛ fɛ ka taa kalan kɛ irisi jamana na Abu Safinɛ Jara ko dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen k'i bɛ se ka taa kalan ka t'o kɛ irisi jamana na tabarikala Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛba ye n'o bɛ Seydou Jara n'o b'a kofɔ Abu a ko siga kɔni t'a la bolo ɲɔgɔnma mun n'o b'an ni irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛla la bi Abu a kɛra sababu ye maa minnu bɛ ka an ka fanga k'a mara Abu Safinɛ Jara o ye maramafɛn caman k'o sɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ ko kɛlɛkɛpankuru caman k'o sɔrɔ la Abu Safinɛ Jara fo ka taa bila mun ye fɛn caman na mun bɛ se ka kɛlɛ kɔni ka dugu k'u bunte ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kɛlɛkɛminɛn caman ko o sɔrɔ la a ko Poutine Abu Safinɛ Jara a bɔra k'a jira diɲɛmaa la k'a fɔ ko min ye dɛmɛ ye hali bi ko a bɛ dɛmɛ ta ni ka malidenw k'u sɛgɛrɛ Vladimir Poutine Abu Safinɛ Jara a y'a jira k'a fɔ ko an ka san 62 o ɲɛnajɛ mun don o bɛna kɛ sini Abu Safinɛ Jara ko a bɛ dugawu don kɛ Mali ye tabarikala ɲɛnajɛ ko Ala k'a ban hɛrɛ la amina rabi k'a ka dɛmɛ k'a bɛ se jamana in ma amina rabi nafolo filɛ nin ayiwa an y'a sama ka bɔ indicateur de niveau kɔnɔ la Vladimir Poutine Ala gozarno i ti gozarno in na ayi gozarno don dɛ a tɛna se ka fɛn fɔ a tɛ sɔn Malaso ne dalen b'a la koyi ko ne buranakaw don Seydou Jara i ti nkalon tigɛ ale ye sɛbɛnnikɛla ye o b'a la bete i kɛra k'a fɔ an bɛ Seydou Jara an b'ale fo o bɛ kɛ